Bi ye tɛnɛndon ye février kalo tile fila san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sentelimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna i n'a fɔ ladalako kalo kalo an ka jamana minisiri min bɛ yen nɔ n'o de ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw kunna n'o ye son excellence Abilaye Diop ye a ye awa darapo yɛlɛ baaraw kɛ a ka minisiri dagayɔrɔ la bi tɛnɛn n'o bɛnna février kalo tile fila ma san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ a kɛra a ka baarakɛla ma caman ɲɛna an b'a yira aw la k'a fɔ nin kɛn bɛ ladala ye kalo kalo ayiwa min ye darapo ye o bi yɛlɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogoya min na baarada caman na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye karidon n'o bɛnna février kalo tile fɔlɔ ma san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ Mali finitigiw n'o ye forces armées maliennes ye olu ye awa Bamaciw ka mugu min ni a bɛ dugumakolo jukɔrɔ ni dɔw b'a dɔn engin explosif improvisé la u ka wulikajɔ ba dɔ senfɛ n'o ye wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye awa u sera ka nin mugujugu minnu bɛ don dugu jukɔrɔ ka caman tiɲɛ a kɛra sira kan sira min n'o bɛ taa fo Kidali ale fanfɛlaw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka sɔrɔdasiw ye pogon don Bamaci ɲɛma dɔ la n'a tɔgɔ ye ko Alibakasi Isa Mali ale ye terrorisiw ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye a kɛra yɔrɔ min na o de ye Menaka marabolo kɔnɔna ye. An ka jamana faaba n'o ye Bamako ye ale kɔni ye awa min ye Mali finitigiw ka minɛ kura caman de bisimila min kɛra janvier kalo tile 31 san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ awa Mali finitigiw kɔni filɛ nin ye ka minɛ kura caman de sɔrɔ min bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara u fanga kan jugu o kɛlɛli hukumu kɔnɔna na. Sibiridon janvier kalo tile 31 san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ o bɛnna awa don kɛrɛnkɛrɛnnen ma Mali bolo sabu Mali filɛ nin ye ka minnu ye a ka yɛrɛya awa min ye subahana mansin n'o ye numérique ye o don ba la a filɛ nin ye ka yɔrɔba dɔ de jɔ yɔrɔ min ni o bɛna kɛ sababu yɛrɛ ye min ye subahana mansin ye ale bɛ se ka don ba la cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na a bɔra kurumuru karili kɛra sibiridon de ye n'o bɛnna janvier kalo tile 31 ma san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ awa nin bɛna kɛ sababu ye ka ni kura fiyɛ Mali subahana mansin ko la an ka jamana kɔnɔna na. An ka jamana cakɛda min bɛ yen nɔ ni o ye conseil malien des chargeurs ye ale ni baarakɛlaw y'u ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ min n'o ye session ordinaire ye o tako 16nan baaraw sigira sen kan min kɛra sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 31 san ba fila ani mugan ni wɔɔrɔ a baaradayɛlɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra an ka minisiri ɲɛna min b'an ka sirako ani taamako bɛɛ lajɛlen kunna ani min ye chambre consulaire o ɲɛma caman fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan. Nin wagati in na an b'an ka kibaruyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye Iran jamana ye Faransi finitigilakaw ka batonba n'o ye navire ye ko o bali donni na u ka golfe la n'o ye u ka pɔriw ye bari sabu ka d'a kan Iran jamana y'a yira k'a fɔ ko Faransi sɔrɔdasiw k'olu sen bɛ Bamaci kolabɛn jɛkulu dɔ la Iran jamana kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelimanw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.